Maina marala a yirala k'a fɔ ko sanpɛrɛ ye tiɲɛni dɔ don bagan marala dɔ kɔnɔ. A balimaw aw bisimila ye Malɛti ka bɔlɔlɔ siraw sanfɛ. Bi kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de ye ka yira k'a fɔ Maina marala kɛrɛnkɛrɛnnenya la Taakanfoya ni a bɛ Maina komini fɛ. A yirala k'a fɔ min ye tarata su ye ka dugu jɛ alamisa la uti kalo tile 27 kɔnɔna la ko min ye sanba dɔ ye ni o nana yen nɔ. O san in kɔnɔna la san fiɲɛba yɛrɛ kɔni kun b'a la. O kun na min ye sanpɛrɛ ale kɔni jiginna yen yɔrɔ kɔfɛlen na. Wa ale jiginna min ye maa dɔ bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Misi Sisogo ye ale ka bagan mara yɔrɔ kɔnɔna na. A yira k'a fɔ ko nin bagan mara yɔrɔ in kɔnɔna na min ye baw ni sagaw ye olu de bɛ yɔrɔ kelen nka sanpɛrɛ in kɔni jiginna baw de ka sulu kɔnɔna la. Okumu kɔnɔna la sa ko min ye ba 25 kɔni ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni sara o la. Ayiwa min ye ni batigi yɛrɛ ka kuma ye ni ale ye furankɛni min si bɛ taa san 30 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la. A y'a yira k'a fɔ ko nɛgɛ kanɲɛ 22 kɔnɔna de la ale kɔni ye mankan mɛn. Ale kɔni bɔra ka lamɛn. Ale kɔni bɔra ka lajɛ min bɛ yen nɔ. Ale taara sɔrɔ a ka baw kɔni sasalen don fo ka bɔ ba 3 kɔnɔna na. Hakilila jiginna an b'a yirala k'a fɔ nin yɔrɔ kelen in na ala ma mɛn muso dɔ fana ka saya fɔra ni dugu kelen in na ka yira k'a fɔ ko fana sababu kɛra min ye sanpɛrɛ kɔni ye. O b'a yira k'a fɔ ɲinan san na bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi. Kuma minnu fɔra kan k'o kɛ san kɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'o kɛ. O hukumu kɔnɔna la min ye uti kalo tile 21 ye komite min sigilen bɛ yen nɔ catastrophe kama an ka jamana kɔnɔ. Olu ka sɛbɛn kɔnɔna la u y'a ɲini k'a fɔ ko ɲinan samiya na ko tiɲɛniw daminɛra a mɛnna. Ko sabula olu bɛ se ka min fɔ min ye inondation ye ko o waleya 34 de kɛra an ka jamana kɔnɔ. O waleya 34 na a yirala k'a fɔ sanpɛrɛ jiginna sanpɛrɛ in tiɲɛni min kɛ o bɛ taa 6 ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn kɔ la. Wa min ye fiɲɛ jugu ye o fana ka tiɲɛni bɛ taga 4 na. Wa olu waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ saya min kɛra la ko o bɛ taa maa 23 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔnɔna na. Wa maa 33 olu joginna. Wa so minnu binna o bɛ taa so 800 ani kɔ kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ ko ni san nana bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi i yɛrɛ la. I ka gɛrɛ yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen sanpɛrɛ tɛ se k'i sɔrɔ yɔrɔ min na ani n'i bɛ yɔrɔ min na i ka to i nɔ la walasa dɔ bɛ se ka bɔ nin ko ninnu na.